ninnu na gɛlɛyaw caman ye a sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ bolofa nana fara a kan san 2012 waatiw ka na se fo an bɛ don min na komi bi o degun n'o tɔɔrɔyaw fanga bonyana anw yɛrɛ ka jamana kan utukalo tile 18 san 2020 dan nana sigi Ibrahim Bokar Keita ka fanga la utukalo tile 18 san 2025 o fana sera an ka jamana kɔnɔna na san 5 bɔɲɔgɔnko an bɛ se k'a fɔ fanga daraki nana bila sen kan an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma coup d'état sɔrasilakaw fɛ olu sɔrasilakaw jamana mara an bɛ se k'a fɔ a bɛ olu bolo bi san 5 bɔɲɔgɔnko o san 5 kɔnɔna na wulikajɔw baw caman kɛra hali ni y'a sɔrɔ majɛw fana caman bɛ baaraw la walasa an ka se k'an da don olu kibaruyaw la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ faamuyaw bɛ se ka kɛ mun ye mun kɛra gɛlɛya ye transition ta fan na a bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn na don n'a nataw la walasa anw ka jamana a bɛ ka min ɲini n'o ye hɛrɛ ye n'o ye ka jɔ tintin sanfɛ a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na o kama an ye wele bila Umar Babɛr Diko ma Umar Babɛr Diko faso danbe lakanatɔ nin ye jɛkulu ye anw ka jamana kɔnɔ minnu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an ka danbe diinɛ a bɛ se ka sabati cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na olu ka cɛsiri bɛn bɛ o ma Umar Babɛr Diko yɛrɛ tɛ maa dogolen ye tele ɲɛtaa filɛ baw bolo tuma ni tuma an bɛ to ka wele ka na an n'a ka se ka hakili jagabɔ kɛ jamana kunkan ko kɔrɔfɔ baw la an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman o n'a sɔrɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ yanni an ka taa ɲɛ ka kuma di Umar Babɛr Diko ma ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbaw ma Umar Babɛr Diko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di. N b'a la fanbali Ala le ɲuman dɔn. Awɔ. An bɛ tele ɲɛtaa filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Alhamdulillah. An de Mali den ɲuman bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Tabarikala. Ala ka hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen. Amin ya Ala rabbi. kan sabati. Amin ya rabbi. Ala kan yiriwa. Amin. Ala kan ka baaraw ɲa. Amin ya Ala ka rabbi. jamana in basigi. Tabarikala. Soli ala Muhammad. Aya faso danbe lakanatɔ tɔndenw bɛ cogo jumɛn na. Bon alhamdulillah an bɛ yan an bɛ Ala fo an bɛ Ala wale ɲuman dɔn. Komi i b'a dɔn dira baara kɔni o ye si baara ye. O ye tiɲɛ. Jamana jɔ fana ye si baara ye. O kama kuma bɛ on est en action. N'an tɛ baara la misiri kɔnɔ an bɛ baara la société kɔnɔ ka d'a kan diinɛmɔgɔw i bɛ nin fila de cɛ la o ni tɛ misiri kɔnɔ i bɛ société kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ ɲɛ société ye o de kama Ala barika la kuma bɛ an bɛ action na ka hakilinaw sankɔrɔta ka hakilinaw dɛmɛ n'a bɔra gouvernement yɔrɔ walima n'a bɔra diinɛmɔgɔw yɔrɔ o de an ka tɔn yɛrɛ sigi ko ye alhamdulillah Ala ka nin sababu danbe ni diinɛ aw fanga sinsin bɛ o de kan o de ka kɛ sabatifɛn anw ka jamana kɔnɔ. Alhamdulillah effectivement i y'a fɔ cogo min na an ye acteur de la société civile de ni ko société civile o ye maa min bɛ baara kɛ société kɔnɔ a kɛra i baara kɛ pour que ka nafa se mɔgɔw ma dɔrɔn n'i ka waleya dɔ ye i bɛ misiri kɔnɔ ou bien sigida la ou bien projet dɔ kɔnɔ ou bien société action dɔ la dɔrɔn Ala barika la ka se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ adamadenw nafa min bɛ adamadenw hakili kunu wulikajɔw an b'o de la alhamdulillah comme an donna depuis kunu depuis san caman an ko fɛn fila diinɛ ni jamana fo k'o ka faamuya mɔgɔw fɛ an ka taa n'a fila bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ inchallah Ala ka nin sababu alhamdulillah Umar Babɛr Diko bi masala fanba bɛ na boli min kan a bɛ fɔ min ma le bilan de la transition o de ye ka fɔ anw ka jamana bɛ wagati kɔnɔ nin waatinin na a bɛ fɔ min ma ko transition ye fanga la tɛmɛ waati ye walima waati kɛrɛnkɛrɛnnen fanga ka la tɛmɛ waati bolo dɔ kan yanni a ka se bolo wɛrɛ kan o transition min filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ san 5 dafara n'i y'a ta k'a lajɛ bakurubalen na an bɛ se ka masala boli a kisaw kan nka an bɛ se ka daminɛ min na fɔlɔ o de ye ka fɔ politikimɔgɔw walima n'o ye parti politique tɔnw fanga ɲini tɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ka jalaki fanga binna jamana marabaa minnu bɛ yen bi walima transition kan ka fɔ ko bɛɛ n'o ye démocratie ye ko o hakɛ terekera ka taa se a bɛ fɔ min ma ko liberté d'expression n'o de ye ka kuma kaana bila jamana kɔnɔdenw u k'u fɛla fɔ i n'a fɔ wulikajɔba min kɛra général Musa Tarawele ka fanga dafirili yɛrɛ sababu ye ka se ka o waleya anw ka jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye arajosow ni télévisionsow ka caya o min bɛ fɔ a ɲɛsin transition ma e yɛrɛ b'a ye cogo jumɛn na démocratie ani la liberté d'expression e ka faamuya ye mun y'a la Umar Babɛr Diko. Bon an ka faamuyali la alhamdulillah an bɛ se ka fɔ démocratie bɛ yan
pour le moment démocratie be Mali kono awa bien kadaka am bara constitution kora voter sans gouvernement yare de Allah tame o be démocratie kuma ko fo o be pluralité kuma fofo parce que gele do nana ko sumayra ba ko jora folo mais ni anga chere gafere laje abe min ko fo abe démocratie ko fo abe liberté d'expression ko fo voilà ni jamana ka sharia sumbaire abe fomi ma ko référendum yare min kera ka constitution ta abe ni be ko fo donc am se ka fa be mais c'est que ambe wati minna a wati a formel na baril de galère magoma c'est ko de forme magoma nyogo forme ya kuma wala sinon abbi donc am c'est que liberté d'expression fana be kada alhamdulillah am ple ambe sigambe kuma ambe ngakina lase min ba forme ya ba forme ya min ta fika forme fana ba mo ka forme ya c'est que mer kuma chugo do ba forme ya do ta forme mais ko be kuma donc alhamdulillah am c'est que fo liberté d'expression abbi démocratie abbe voilà donc comme c'est que de fournir alhamdulillah onga parti politique bolo boli barala walma ka usunsoro u kana se ka waliya ke wal kana se ka u fela fo jamana mara ke tugula walma ku ka dansiki ke u ka barala tanto tugula Umar Baber digo te gulaye ka ɲɛsi fanga ɲini tɔn ma anw ka jamana kɔnɔ wa ko e b'a ye cogo jumɛn na effectivement gɛlɛya do ka ɲɛsi fanga ɲininaw ma minnu ye partout sigi gɛlɛya de do mais n'i ye jateminɛ gɛlɛya a bɛ se ka kɛ a nana ni sababuya dɔw de a bɛ se ka kɛ sababu dɔw de y'a kɛ minnu bɛ fanga la bi y'a waleya mais n b'a jigin k'a fɔ waati nataw la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamuya a la ka da jamana yɛrɛ tɛ se ka ɲɛnamaya politique ko n'a fɔra politique o ye fɛrɛ ye jamana bɛ mara ni fɛrɛ min ye o de politique ye donc l'action politique la jamana yɛrɛ tɛ se ka mara o kɔ mais le fait que politique ka baara jɔra a jɔra fɔlɔ a suspendra an b'a jigiya k'a fɔ fo ka bɛn bɛn nasɔrɔ kow la waati nataw la ka d'a kan mun na constitution min bɛ sen na o bɛ parti politique ko fɔ a bɛ pluralité pour démocratie ko fɔ donc tant que o ma yɛlɛma an b'a jigin k'a fɔ tant que a bɛ constitution kɔnɔ ɲɛmɔgɔw n'ala sɔnna u bɛna segin ka n'a ko ma a bɛ se ka an b'a jigin k'a fɔ dɔw y'a jɔ ka fɛn dɔ sɛnɛya de kama ou bien ka fɛn dɔ yanni komi ko an bɛ crise la an bɛ kɛlɛ la an bɛ gɛlɛya la a bɛ se ka o sababu de kama u y'a kow jɔ fɔlɔ mais n b'a jigin k'a fɔ waati nataw la u bɛna siraw dayɛlɛ u bɛna mɔgɔw bila u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ mɔgɔw ka baara kɛ basigi kɔnɔ ka se laɲiniw ma min ye fanga ɲini ye dɛnɛya kɔnɔ nka a sonsɔrɔlen min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔden dɔw fana bɛ yen nɔ minnu kɔni fana u bolo ɲɛsin parti politique tɔnw ma k'a fɔ parti politique tɔn yɛrɛ sigikun ye min ye a ka tiɲɛ la anw ka jamana partiw u tɛ baara kɛ o sira ninnu kan i n'a fɔ ka jamana kɔnɔdenw na kunu faso yɛrɛ kanu faso yɛrɛ baara cogo i kan ka cɛsiri min bila sen kan jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana nafolo i kana s'a ma jamana danw walima jamana sariyaw i k'olu bonya o kan ka kɛ parti ka baara ye nka tuma dɔ la ko parti politique tɔnw tɛ k'o jɔyɔrɔ ngolo fa anw ka jamana kɔnɔna na partiw k'u sigicogo walima u dilancogo a ma ɲɛ anw ka jamana kɔnɔna na partiw u bɛ se ka dilan ka ɲɛ wa u bɛ se ka structurer walima k'u ka rôle jouer pleinement anw ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la Umar Baber Diko effectivement an b'a jigin k'a fɔ waati nataw la parti politique bɛ na ka bilan kɛ an y'o de fɔ c'est vrai que an delila k'a fɔ ni émission la yan ko ni démocratie ani parti le pluralisme politique ka parti politique caya n'o laɲini n'an ka tabiyaw tɛ bɛn an ka bɔ yen an ka na ni fɛn an b'an yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ an delila k'o fɔ tɛmɛ o n'i y'a mɛn démocratie parce que jamana o jamana minnu démocratie bɛ il faut une culture il faut que tabiya dɔ ka sɔrɔ démocratie kɔnɔ min bɛ mɔgɔw ka danbe ani mɔgɔw ka laɲini ma mais n'i ye démocratie kɛ dɔrɔn min bɛ bɔ nasaraw fɛ hakilina min bɛ bɔ tubabuw fɛ k'o de copier dɔrɔn ka n'a sigi an kunna a bɛ comme n'a kɛra copier coller dɔrɔn problème bɛ na laɲini tɛ sɔrɔ wala danbew bɛ tiɲɛ dɛnɛyaw bɛ tiɲɛ foroba nafolow tɛ lakana tɔɔrɔ bɛ jamanadenw sɔrɔ finalement jamanadenw bɛ tigɛ politique la ani politique baara la parce que politique dun n'a faamuyara n'a kɛra kɛcogo fɛ o dun hakilina ɲuman ka se ka fɛɛrɛ ɲuman ka se ka jamana
denw mara ka mara kɛ ni fɛɛrɛ ɲuman ye o de politique ye voilà ka mara kɛ ni fɛɛrɛ ɲuman ye o de politique ye voilà mais n'a kɛra ka mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina n'u ka fɛɛrɛ jugu de ta ka na sigi jamanadenw kunna ni politique kɔni kɛra o dɔrɔn politique sugu tɛ an arranger o tɛ an ka danbe arranger o tɛ an ka jamana ninnu arranger voilà ala ka ani sababa bɛɛ Umar Baber Diko e ye jɛkulu faso danbe lakanatɔ diinɛ ni danbe o bɛ se ka lasabati cogo min na walima o bɛ se ka sinsin cogo min na anw ka jamana kɔnɔ n'i ye diinɛ fɔ ka danbe fɔ a bɛ fɛn min kɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɛnamaya la o de ye sonyɔni ye o de ye nafolo dunkojuguya ye o de ye yuruku-yuruku ye danbe maa si tɛ o fɛ diinɛ maa si tɛ o fɛ nka n'i dun ye Mali yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ silamɛ jamanaba don danbe jamanaba don nka ka taa ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na nafolo dunkojuguya a bɛ fɔ min ma ko corruption o ye sanba sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna na san 5 in kɔnɔ e yɛrɛ ka yecogo la transition ani transition ni corruption a ko e y'a ye cogo jumɛn na transition ka corruption kɛlɛcogo la e y'a ye cogo jumɛn e b'a bila minɛ jumɛn bon alhamdulilayi an bɛ transition ɲɛmɔgɔ fɔ u bɛ wuli ka jɔ minnu na ni san 5 min tɛmɛna fɛn min ɲɔni u bolo an b'u fɔ an b'u barikada o baaraw la u cɛsiri la o jamanajɔ baaraw la min ma ɲɛ u bolo ma jɛ yɛrɛ min na fana an bɛ ala deli ala ka bɛnsɛman d'u ma u ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ u ka se ka sababu ɲumanw sɔrɔ u ka se ka na ni sababu ɲumanw ye ka se ka jamanadenw lafiya ka se ka jamanadenw ka danaya sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan tuguni an bɛ ala deli la yarabi ala kɔnɔgaw ye i bɔra ka min fɔ min ye yurugu kelen effectivement yanni transition ka na mɔgɔw ye wuli ka jɔ kɛ ka kuma caman fɔ ka fɔ Mali kɛra yurugu jamana min na yurugu ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ yurugu ye barika sɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔw kumana a kan kosɛbɛ mɔgɔw ye fɛn caman fɔ a kan an yɛrɛ caman sɔnna k'a fɔ Mali jamana min don yurugu ye fanga sɔrɔ a la fo kuma min na wali wuli ka jɔ kɛra mɔgɔw ka hami to ye o fana ye kɛlɛ kɔnɔ ala y'a kɛ transition fana nalen olu fana k'u b'a kɛ u ka cheval de bataille ye u ka kɛlɛ kɛ bɛrɛ ye ala barika la fana u ɲɛsira a ko fana ma u y'a daminɛ an b'o fɔ fana u ye yɔrɔ min kɛ a la u b'a kan fana parce que o sababu la n y'a ye u kumana digitalisation kan alhamdulillah k'a fɔ fɛnw bɛ na digitaliser n'i y'a ye i b'a yurugu dɔ kɔrɔ ye mugu de bɛ k'i bolo a ma tracer de ni fɛnw tracera a dɔ yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ka ca ala fɛ a bɛ kɔlɔsi caman bɛ bɔ yurugu la hali n'a t'a ban pewu caman bɛ bɔ a la u ko digitalisation ka fɛnw bɛɛ bila fɛnw bɛɛ fɔ cogo di bamanankan na digitalisation ka fɛnw bɛɛ bila a n'o ka ye internet informatique sira fɛ donc o de n'o ye bɔlɔlɔ sira ye bɔlɔlɔ sira ye hali ka téléphone i taara polisi so la i mago bɛ carte d'identité la wari kana bɔ ka di polisi lakanabagaw ma nka i b'a sara bɔlɔlɔ sira de fɛ olu baaraw ka bila sen kan ala donc alhamdulillah u y'o baaraw kɛ o baara ɲɛna kosɛbɛ ani wuli ka jɔ fɛ ka mɔgɔ caman fana minɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ u bɛ ka mɔgɔ caman minɛ kibaruya dɔw yɛrɛ sera ma k'a fɔ hali ni état kɔni ma fɔ officiellement ko mɔgɔ wɛrɛw dɔw yɛrɛ taar'u yɛrɛ déclaré u ye nafolo minnu yurugu u ye engagement ta k'a fɔ u b'a sara an ye ni kibaruya ninnu bɛɛ mɛn nin bɛɛ ye hakilina ɲumanba ye parce que an ye kɛlɛ k'an ye nin fɔ ala y'a kɛ olu fana bɛ k'a waleya halisa an bɛ ala deli an b'a ɲini fɔ u ka cɛsiri kɛ u ka yɔrɔ renforcer kosɛbɛ parce que an y'a fɔ an ko yurugu kɛlɛli o ye hɔrɔnya kɛlɛ ye o ye danbe kɛlɛli yɛrɛ de o ye ka danbe yɛrɛ latanga parce que ni yurugu bɛ tɔɔrɔ ni kɔlɔlɔ ni balawu ni jigitigi min se adamadenw ma dɔw b'a fɔ hali marifatigi yɛrɛ dɔw tɛ se ka kɔlɔlɔ se a ɲɔgɔn se mɔgɔw ma ka bɔ n'o ye ko ka d'a kan n'i y'a jateminɛ yurugukɛla bɛ maa caman maa miliyɔn caman ni yɔrɔ di maa miliyɔn caman de dɛsɛ bali dɔgɔtɔrɔso la siraba dilanniw na ani tunkafa la maa kelen bɛ se ka maa miliyɔn yirikaw ka ni yɔrɔ ta k'a détourner donc o kama fɔra ko kan ka kɛlɛ ka fɔ ka s'a dan na ka d'a kan kɔlɔlɔ baara ka bon kojugu jamana yiriwali ma ni jamana yɛrɛ ka sɔrɔ fɛnw ma voilà o de kama an b'u encourager a yɔrɔ in na ka fanga don a baaraw la u ka baara renforcer kosɛbɛ u ka sinsin n'o kɛra n'a ɲɛna a bɛ dɔ fara u ni jamanadenw yɛrɛ ka dɛnɛya a bɛ dɔ sinsin u ni jamanadenw ka dɛnɛya cɛ donc c'est important donc o yɔrɔ in c'est notoire n'o bɔra yen nɔ an bɛ se ka fɔ fana côté dɔ fana bɛ minnu bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ minnu bɛ min kɛra an ka côté an ka armée fɛnba dɔ an da bɛna s'o ma an bɛna o fana wala inchallah baaraba minnu ɲɛna an bɛna da s'o fana ma ala sɔnna ma ayiwa Umar Baber Diko n'an bɔra Bunaku kan an bɛ se ka fɔ min ni transition yɛrɛ fana ka baara fanba ɲɛsira o ma walima maliden fanba ka laɲini o ye lakana ye a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko la sécurité
n'i ye diɲɛ jamana o jamana ta an bɛ se k'a fɔ hali ni lakana ma kɛ fɔlɔ ye diɲɛ yɛrɛ bɛ dago min na sisan i ka finitigila ko k'u jɔ kolo la i ka jamana ka kɛ i sago ye ka a don ɲɛna da fɛ kɛlɛ ka bila sen kan walima fɛɛrɛw ka bila sen kan min bɛ se k'a to i ka jamana lakana i k'o sabati hali n'an bɛ se k'a fɔ 100% o ye kɔni ye wulikajɔba ye diɲɛ jamana bɛɛ fɛ transition ka sécurité walima sécurité min bolodara san 5 in kɔnɔna na san 5 tɛmɛnen e bɛ se k'a ye cogo jumɛn kɔnɔ e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ Umaru Babɛri Diko. Bon alhamdulilayi an bɛ se ka fɔ lakana côté fɛ waati 2020 transition yɛrɛ ka bilan n'i y'a jateminɛ a bɛ fɔ 2020 kuma min na u bɛ fanga minɛ coup d'état bɛ kɛ a y'a sɔrɔ Mali n'i y'a tilan a sigiyɔrɔma 70 o tun tɛ État ka contrôle kɔnɔ 70% du territoire o tun tɛ État ka contrôle kɔnɔ ka sɔrɔ Barkhane bɛ yan nɔ MINUSMA bɛ yan nɔ o bɛɛ la Mali n'i ye Mali tilan sigiyɔrɔ 170 tun tɛ État ka contrôle kɔnɔ 2020 donc o kɔrɔ ye kuma min na coup d'état kɛra an ye révolution kɛ fo coup d'état kɛra transition nana o kɔnɔ y'a ye alhamdulilayi équipement kɔni tabarikala bi bi in na an ka SADASU équipement sɔrɔ ka d'a kan dans les airs sanfɛ minɛnw a kɔrɔ nouveauté ninnu a minnu ka farin kosɛbɛ minɛn ninnu o b'u bolo duguma fana alhamdulilayi minɛn b'u bolo an bɛ ka fɔ bi bi in na armée kɔni équipélen don armée labɛnnen don bi bi in na armée bɛ ka déployer ka taa dugukolo fan bɛɛ fo Kidali min tun tɛ an ka mara kɔnɔ u sera Kidali fana récupérer an ka jamana kɔrɔnfɛ duguba min bɛ yen n'o ye Kidali u sera Kidali récupérer donc an bɛ se k'a fɔ bi bi in na armée ala barika la fɔlɔfɔlɔ ɲɛdɔn bɛ se ka taa ka ɲɛsin Mali ma ala barika la minɛnw sɔrɔ labɛn dusukun labɛnna cogo min na armée formé la cogo min na équipement sɔrɔ u ye formation sɔrɔ a kɛra sababu ye fo an sera kan tɛgɛ bɔ MINUSMA ani Barkhane bolo ka jɔni an yɛrɛ ka lakani ye donc o b'a yira vraiment côté sécurité fɛ armée kɔni a bɛ wuli ka jɔ la hali ni majɛ bɛ sécurité côté la vraiment u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que jamana ka se ka kɛ an ta ye jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ c'est vrai que village kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka kule gɛlɛya bɛ dɔw kan mais vraiment d'une façon générale on sent que armée labɛnnen don prenlen don kuma bɛɛ ni wele waati o waati k'a fɔ gɛlɛya bɛ prenlen don vraiment ka jamana kuma bɔ et puis fɔlɔfɔlɔ ɲɛdonya tun bɛ se ka kɛ an ka armée la cogo min na bi o tɛ se ka kɛ ka da ka minɛn b'u bolo an tun sirannen don kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ kana ɲɛ don an na jamana min na déjà 70% territoire État ka contrôle kɔnɔ o kɔrɔ hali jamana wɛrɛ bɛ se ka ɲɛ don an ka jamana na mais bi bi in na alhamdulilayi o jɔrɔna ninnu t'an na tuguni ka da labɛn min bɛ yen nɔ ani labɛn min bɛ sen na an bɛ ala halisa o ka dɔ fara labɛn kan ani kisiri kan ayiwa Umaru Babɛri Diko n'i ye lakana fɔ an bɛ don min na komi bi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an ka jamana mara lakana jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen a bɛ sous contrôle de l'armée ou bien de l'autorité malienne aujourd'hui nka i bɔra sisan k'a fɔ majɛ dɔw b'a la bari n'i ye Mali togoda dɔw ta k'a lajɛ bi ɲɔnɔn b'o la bi Bajangara dɔgɔnɔ jamana b'o la bi ka taa se hali Kayi yɛrɛ jamana b'o la bi dugu dɔw bɛ yen bi bi in na jatigɛwale kɛbaw bɛ munumunu salo la olu dugu kofɔlenw kɔnɔna na dɔw dun tun y'a jira wagati dɔw la ka fɔ sigikafɔ ka kɛ an ni jatigɛwale kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o kɔrɔfɔ nin na walima ko in a bɛ se ka ban ka sɔrɔ ni sigikafɔ tɛ wa a ko bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin na togodalamaw bɛ degun min na bi bi in na o degun a bɛ se ka ban cogo min na. Alhamdulillah ni yɔrɔ in a nafa ka bon kosɛbɛ bɔra ka yɔrɔ min fɔ parce que ni yɔrɔ in an ye ni kuma in welewele kuma fɔ depuis transition yɛrɛ ma n'a yɛrɛ an bɛ ka État interpellé en ko tasuma a bɛ ka munumunu duguw ni ɲɔgɔn cɛ ala kan kisi finalement a bɛna kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn comme ko dɔnna b'a fɔ cogo di kuma bɛɛ ko n'i y'a ye i ka sigi ɲɔgɔn tasuma bɛ ka wuli a ka sɔrɔ a dɛmɛ ka tasuma faga sinon ni tasuma in ye barika sɔrɔ a bɛ se i yɛrɛ ma o de kama ko depuis au début u ka fɛɛrɛ ɲini diinɛmɔgɔw maa ladiriw dugutigiw notable ani maire n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka fara État ka essayer ka mɔgɔ dɛnɛ surtout diinɛmɔgɔ dɛnɛ min an ka tabiyaw don min bɛ an ka tarikh don min bɛ an ka diinɛ dɔn ko mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye o tigilamɔgɔ désigné ani commission dɔ ka sigi ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka da ka SADASU jɔyɔrɔ bɛ kɛlɛ la sigikafɔ fana jɔyɔrɔ bɛ nin kɛlɛ la kabiri transition mana aw ye nin laɲini a ye nin fɔ depuis i bɛ ka waati la a ye nin fɔ depuis kuma min na dugu commencé ka jeni Bajangara mara ninnu a ye nin fɔ an ko an bɛ siran parce que n'i y'a ye tasuma wuli o ko sabu ninnu kɛra wagati ninnu an y'o fɔ an y'a fɔ parce que an siranna a yɔrɔw ɲɛ an ye sirana problème ɲɛ an b'a dɔn problème n'a daminɛna dɔrɔn mɔgɔ t'a kuncɛ cogo dɔn o de kama hakili ma ni problème ye dɔrɔn fɛɛrɛ ɲinin a la joona joona san'a ka fanga sɔrɔ
ma folo folo timba fa ni yorina fo sambe kono funi ma avec guerre en yere la mun de yake parce que nay ko négligé be namma ko tani sebe wala worena am ben yorobala am be interpellendo wala ko mama mi hakilna nyumay mi hakilna nyumay tigi be ka itade men hakilna nyumay ita fan ka mo wulame ka se ka solution sor ni koynam kada ka be mo joro ko sebe mo mama arme be ka forke même moment baya jusqu'à peine dugu amba fa du kono ça va mais villageois do be wulu be kaminen do ka bagam tiena do ka na folo tiena do kere fi la toy an ko ni fere ma ni ko la don ala kan kisa kan taka amboluda donc hal sama tien ci jolum be ci dina mo go be mun don internationalement exemple ni yatta Yusuf Hassan Diallo na ñogo nunu conférence internationale wulu doni ani fere mo bubulu kuma ni ko ka kuma terrorisme ka abena ni sera munu ye ani jamana fo ka be soro jamana la tugo mina ani nyimo kanga fere munu ge pour ki ka seka basigini dena soro ale kuma nunu kan livre la gafe be Yusuf Hassan Diallo go mun do dena bu yoro bu nye bu kan bu jamana do bu dine do bu histoire Afrique do bu géopolitique do o mo nunu ni désigner ka mo woro faruka ibu no boni ko ina saka fostala tabarkala no ayu de fok mabbe an ya gereya an ti se fana ka fo parce que badu jamane ka basigi o here de be ambeka ti jamane nyamira mashi ka here tala ko yore na ita ka jeti min ko sobe ko fere ni ko gero mo go nyumona o dene mo go la o ka seka faruka o ka nyaka soro la feka seka basigi na fo abi fo tugum na jien kelo kela abi labana abi seka fode abi labana sika ka fode bina mo taka bolde c'est vrai que les rapports de force là souvent il faut avoir la force pour négocier aujourd'hui alhamdulillah on a la force, on est équipé mais maintenant kuma me dine kuma munum bala ni munum be ka kuma wero fo kala je abi seka nyebe seka soro tugo mina donc era bolo bi malien munum bala doro ka wele u kana u ka sigi anga fendo fani ñokon ci voilà nga fendo voilà dije ko ben mayre charte pour des réconciliations pour la paix où il y a là-dedans avec Youssouf Maïga l'ex-premier ministre Ousmane Youssouf Maïga donc en bas jiga ka fo woni prévoir akono ka gere mawla mami vraiment mo ko bonye bayoro mo ko dene bayoro mimbe dine do mimbe dembe do mimbe histoire do mimbe géopolitique do katika dado ni koyna katika mo nyumo faral ka tigu ni meru ani hal anga nyama kalaw kuntigu ka jore be ni koyna falla ni wonka ka se mama mi no defo dugula ni ti do ni bido malien ko nimba bo yoro war kon kana malien ko ni bi ka joge ka fu bi keleke i boro yoro bido ni ma do so mo go bido e ko ni kuma kere fe ni be soro kola parce que ni nga dambe ga koro har chat ga fugala tumbe ab fo siga fo dambe siga fo yere damuye ba ga tabela ga koro du angana ni balano nungo a tumbe nga koro ko chama ni ne boro noye angana ni o nun ko ci go shela voilà ama tigi ka fo jamana marabo klubila o nyambila ni wati na wili kamin dalin fle ifeni ka fo wili ka joni chesuru ka blasenka anga jamana dine nyamko ma hakli juru chani no bonya be mamunu ka tanga be mamunu ka wili ka skake ka se uluma mim se ka to hakli jagabo ni fero be se ka faranyo ka tugumna manyonya o ka blasenka anga jamana konana amma ko be o la je kele o kele abilaban ni sike ka foy ala ka hakli mandi am bela ci le Umar Baber diko ni jatemne ke transition am se ka fo am dab se ka do kuma ba mi fenana abe fomi ma nazara kana ko education ni o takalaje marabu ula kala ere fene bo ula kata ye ka fo ni wati labanu no na demsen chama be no munu me ga nyara ke ka ke nyana mini mafenka transition ka ni wulika jonu nu walma ka nyeshi kalangoma ka nyeshi demson ka nyana mini mafema no e drogu ye e ba yi to ko jumena ngam ta sega lafia bola soni doro ambi sigin kana ga sega yi ne do ni nyache ka sega wala wala like akan soni يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم
foli ani waleɲuman dɔn k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an seginna ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min ni an b'a wele faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraninso sanfɛ bi masala bɛ ka boli kisa min kan o de ye furancɛla fanga min bilalen filɛ nin sen kan anw ka jamana kɔnɔna na n'a ɲɛmɔgɔya an bɛ se ka fɔ o bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo bi ale ye san 5 sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ utukalo tile 18 san 2020 utukalo tile 18 san 2025 san 5 bɔɲɔgɔnko anw ka jamana bɛ transition kɔnɔna na n'o ye furancɛla fanga ye transition ka se ka masala ka a kisa kan jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ka cɛsiri fanga ka bon diinɛ ni danbe la tangali o ma anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma faso danbe lakanatɔ Umar Babɛri Diko an y'ale wele ka na an n'ale bɛ baro sigi la Umar Babɛri Diko ɲininkali nana dan nanzaraw b'a fɔ min yɛrɛ ma ko éducation n'i ye éducation ta k'a lajɛ o ye mara ye o ye kalan ye an ka denmisɛnw yɔrɔ a barata a bɛ fɔ an yɛrɛ dun fɛ an ka jamana kɔnɔna na ko jamana denmisɛnw de ye jamana siniɲɛsigi ye ni olu denmisɛnw ma kalan olu denmisɛnw ka lamɔ kɛcogo ma ɲa sini bolodali o jamana ye o ye gɛlɛyaba ye e b'a ye cogo jumɛn na nin waati laban ninnu na an ka jamana éducation ko bon alhamdulillah ala kan sababu bɛ n bɛ se ka fɔ an ka jamana kalan ko éducation fan fɛ bɛna volet min ta kɔni o ye volet éducatif ye volet éducatif ye lamɔ lamɔ côté fɛ n bɛ se ka fɔ bi bi in na yɔrɔ dɔn de ta parce que ni ko n bɛ da kɔnɔ a bɛ na waati jan ta mais n bɛ kuma dɔn lamɔ côté fɛ lamɔ côté ye jumɛn fɔlɔ-fɔlɔ n tun b'a ye école la des ordres dɔw bɛ créer écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ mais n ye b'a la transition ɲɛsira o ma kosɛbɛ pour que ka se ka fu siri o la jɛkulu minnu bɛ kɛ sababu ye écolesow la universitéw la ka des ordres créer o kɛra sababu ye ka u jɔ yɛrɛ walima ka fɔ yɛrɛ k'u bɔ yɛrɛ pour que écoledenw ka se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka taa kalan kɛ lafiya kɔnɔ bon n'o bɔra yen fana an ye min kɔlɔsi fana lamɔ sira fɛ fana réseaux sociaux kan fɔlɔ-fɔlɔ lagosi ni o bɛɛ bɛ don éducation kɔnɔ lagosi ni kuma jugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma bɔlɔlɔ sira kan fanɛni bujɛri jugu ninnu ka taa se kumakan jugu dɔw ma kuma minnu ni mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ tulo tɛ se ka don a la o kɔni hali n'i b'a fɔ bi a fɔ n'i y'a fɔ kɛnɛ mɛ i tɛ se ka to Mali kɔnɔ bi ka fɔ i b'o fɔ a ka gɛlɛn donc o ye fɛn belebeleba de ye société ma ka da société la ni ladabu tɛ dɔrɔn hɛrɛ tɛ mara ye fɛn ba ye mara fana ye de bɛ adamaden ka ko yɛrɛ ɲa i bolo ni mara tɛ maa min bolo ko foyi tɛ ɲa i bolo wala ni yɔrɔ in na n b'u fɔ kosɛbɛ et puis encore ko bɔ yen nɔ fana hali ka da la denmisɛnnin tun bɛ shisha min ni fɛn minnu kɛ shisha min ninnu ɲɛnaminimafɛn k'i sigi bulonda la k'a min cogo min ka di an y'a ye o bɛɛ dabilala complètement société kɔnɔ donc o b'a yɛrɛ jaja ni mara jɔra jɔyɔrɔ la ni marakɛla jɔra jɔyɔrɔ la adamadenw bɛ ɲa mais a condition fana ye jumɛn ye ni e min fana bɛ mara kɛ ni bɛ exemple di mɔgɔw ma exemple fɔlɔ bɛ bɔ e yɛrɛ de la donc ni marakɛla ɲɛlen da jogo ka ɲi n'a ko ka min kɛ i b'a kɛ se foyi tɛ ye donc wala an b'u fɔ kosɛbɛ an b'a ɲini halisa u ka dɔ fara o cɛsiriw kan donc vraiment côté éducation an y'o remarqué ani hali ko minnu bɛ fɔ kuma fɔlɔ a bɛ se ka fɔ fɔlɔ-fɔlɔ an b'a mɛn gɔdiyegɛnɛ kuma minnu bɛ fɔ société kɔnɔ an ye kuma minnu mɛn bi an ɲɛ b'a la luwaw taara sariyaw taara minnu ni maa maa min y'a kɛ société kɔnɔ e bɛ ɲangi a kɛra crime yɛrɛ ye Mali ka sariya kɔnɔ bi donc o bɛɛ ye fɛn ye olu bɛɛ ye wale min bɛ danbe tiɲɛ min bɛ an ka diinɛ tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ donc n'olu bɛɛ sera ka bɔ yen danbe ni diinɛ bɛ lakana ka ca Ala fɛ donc olu ye fɛnw ye fɛn minnu côté éducatif fɛ an y'a ye gouvernement ye baaraw ta a y'a mesure ta an ɲɛ n'u bolo en même temps on pense que n'i y'a ta côté wɛrɛw fana fɛ mais le côté infrastructure routière alhamdulillah o fana ɲɛ b'a la comme fana demande détail wɛrɛ mais an bɛ se ka don nin kɔnɔ u ye élection minnu kɛ minnu ɲɛ n'u bolo fana n'a ka di an bɛ se ka fara nin kan bɛɛ n'i bɛ se ka a bɛ na séquence wɛrɛ la il y a pas de souci voilà ko ba minnu ɲɛna tension bolo an bɛ se ka da don olu la olu fana bɛ yen ani yɔrɔ minnu fana fara an kan ka kɛ yɔrɔ minnu kan olu fana bɛ yen inchallah an bɛ se ka kuma olu bɛɛ kan ayiwa an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka a ɲaga d'an ma Ala ka ani sababa bɛɛ bari nin ye volet min ni a kɔnɔ kuma ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan jamana siniɲɛsigi ye a ka denmisɛnw de n'olu denmisɛnw n'olu ma lamɔcogo ɲuman sɔrɔ u ma kalanijɛ ɲuman sɔrɔ o ye gɛlɛya ye an bɛ se ka fɔ
bolo tɛ se ka da olu denmisɛnw kɔni ka sini walima olu kɔni tɛ se ka kɛ jamana sini ɲɛsigi ye cogo si la an bɛ dugawu kɛ halisa wulikajɔ minnu ni cɛsiri minnu bilalen don sen ka jamana marabaw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana denmisɛnw u bɛ se ka lamɔ sabatilen ni kalan nafamaw ni kalan ɲuman sɔrɔ cogo min na ala k'o kɛ sabatifɛn anw ka jamana kɔnɔna na ayiwa Umaru Babɛri Diko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ san 5 tɛmɛna kibaruyaw fana bɔra ka bi ka fɔ an ka jamana a bɛ dakun min kan sisan a bɛ fɔ min ma ko relation internationale hali n'i y'a sɔrɔ jamana dɔw kɔni y'u kɔ don an na nka waati kelen na ani jamana dɔw fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo e b'a ye cogo jumɛn na walima e bolo halisa dɔ ka fara Mali partenaire kan wa ou bien an kan ka baaraw boloda cogo jumɛn na ka taa fɛ don n'a nataw la an ka jamana a ka se k'i jɔ tinti sanfɛ bari jamana in a mɛnna dingɛ kɔnɔ. Alhamdulillah o yɛrɛ la n bɛ ala fo an bɛ se k'u tɛnso ɲɛmɔgɔ fɔ olu yɛrɛ k'u ka axe sigilen de fɛn sɛbɛn kan défense diplomatie développement défense lakanani yiriwali ani sika fɔ ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛn donc voilà an bɛ se k'a fɔ d'abord développement côté la déjà minnu kɛra an bɛ se ka fɛn bakuruba minnu sera ka minnu kɛ minnu vraiment u daminɛna hɛrɛ siraw don yɔrɔ u ye sira dilan Kulikɔrɔ Bamako Mopti Sevare Kayi Sandere ani équipement militaire minnu dira an ka sadasiw ma minɛn kura minnu dir'u ma ani min dalela Bulumina min ni lithium la min de lithium de Gulumina Buguni mara la voilà ko frana fana bɛ sen na ani installation aussi des panneaux solaires là au projet fana bɛ sen na ani la construction de l'hôpital militaire o fana dilanna sadasiw ka furakɛ yɔrɔ ani yɔrɔ ko logement yɔrɔ ba kelen min labɛnna sadasiw ye u ka famille ye minnu tanyɛrɛw bɛ min bɛ ka jɔ Kati ani aussi Kati fana u ye fɛn dɔ fana dilan yen nɔ min ye centre d'intelligence artificielle et de la robotique subahana machine technologie machine bɛ se ka dilan yɔrɔ min na o projet fana fɛn ɲuman ye n'ala y'a latigɛ n'o sera ka sen sɔrɔ voilà ani augmentation fana des salaires a fɔra salaire bɛ na yɛlɛ 2026 an kun dalen bɛ san 2026 voilà ko de 5,5% ko salaire bɛ na yɛlɛ ka se fo o ma n'o fana kɛra o fana ye hɛrɛ ani ko encore ko stabilité ce qu'on appelle la stabilité des prix c'est cogo cogo ko mana gɛlɛya cogo cogo ko mana gɛlɛya cogo cogo moi il faut que prix ka to a nɔ la commerçant ka dɔn ka fɛn fɛn yɛrɛ ma ka chantage ko alhamdulillah an b'o fɔ o yɔrɔ fana na gɛlɛya mana kɛ cogo cogo sans que sugu la toujours ils arrivent à maîtriser les prix voilà c'est bɛɛ k'a fɔ i sagona fɛn fɛrɛ mɔgɔw ma fɛn gɛlɛya mɔgɔw ma u kɔni vraiment u sera ka contrôle min k'o kan an b'o fɔ kosɛbɛ kuma o kuma ni prix gɛlɛyara ni population y'a fɔ dɔrɔn i b'a ye autorités bɛ wuli ka jɔ kɛ ka mɔgɔw segin ka na prix min na jamanadenw bɛ se ka fɛn sɔrɔ le prix raisonnable hali ni fɛnw ka gɛlɛn c'est que sur ka mɔgɔw bɔ effort k'o yɔrɔ kan donc olu na fɛn baw ye u ye min kɛ ani aussi u ye dɔgɔtɔrɔso minnu labɛn fana u ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka tila ka dialyse k'u la dɔgɔtɔrɔso minnu jɔra ka dialyse k'u la ka ambulance d'u ma voilà ani dima fitinin min ɲɛsira fana dɛsɛbagatɔ dɔw ma ani président yɛrɛ forage minnu dilan ka yɔrɔ la minnu mago ji la forage caman a ka œuvre sociale la parce que ale yɛrɛ ɲuman na ko a ka sara sigiyɔrɔma n'i y'a tilan fila saba fila bɛɛ a b'a di dɛsɛbagatɔw ma o na fond de souveraineté o ye wari min bɛ sɔrɔ mara yɛrɛ min b'ale yɛrɛ sago la présidence la donc o tilanyɔrɔ fila ko saba n'i y'a tilan saba a tilanyɔrɔ fila u bɛ di don dɛsɛbagatɔw ka ji d'u ma forage d'u ma sigidaw la donc n bɛ se k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna o baara n'a ɲɔgɔnna kɔni ye fɛnw ye fɛn mun n'i y'a ye a bɛ jamanadenw nisɔndiya mais halisa dɔ ka fara a kan ka d'a kan n'an bɛ dugubaw kɔnɔ vraiment an bɛ fɛn minnu ye a b'a nisɔndiya mais ni villageow fana lamɛn a bɛ kɛ e ɲɛna an ni villageow yɛrɛ tɛ dugukolo kelen kan o de kama n bɛ ala deli toujours an ka jija hɛrɛba ni hɛrɛkoba minnu bɛ fɔ villageow fana ka santi surtout minnu déplacera degun ye minnu sɔrɔ olu fana ka se ka hɛrɛw sɔrɔ ka se ka nafaw sɔrɔ o nafa ka bon kosɛbɛ Umaru Babɛri Diko transition ka wulikajɔ ba dɔ fana ɲɛsira Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko ma contenu local o bilara sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ a bɛ se ka malidenw nafa cogo min na ka jamana nafa Mali transition ka ɲɛsili dugu jukɔrɔ nafolo ma e b'a ye cogo jumɛn na e bolo a ko bɛ cogo jumɛn na an ka sanu an ka jɛmanw ka taa se lithium ma hali tajiko bɛɛ lajɛlen fɔra don n'a natɔlaw la Mali dugu jukɔrɔ nafolo e b'a ye cogo jumɛn na transition ka ɲɛsili a ma alhamdulillah an b'o fɔ la kosɛbɛ parce que an y'a ye fɔlɔ ce qu'on appelle le code minier et son contenu local o code minier u y'a labɛn ka gafe sigi min bɛ an ka duguma
an ka dugu jukɔrɔmafɛnw kɔfɔ et puis a n'a utilisé cogo min bɛ bɛn an yɛrɛ ka laɲini ma contenu local donc o kɔrɔ ye u y'a labɛn cogo min na a tɛ kɛ comme fɔlɔ min fɛnw bɛ bɔ a suguya tɛ dɔn a si tɛ dɔn a bɛ taa kɛnɛma de fitinin an b'an bolo u b'an garibuya sɔn an yɛrɛ bolo an yɛrɛ ka sɔrɔ fɛn na donc k'an bolola sɔn an yɛrɛ ka dugu jukɔrɔ nafolo sɔrɔ t'a la voilà donc u na ni mesure min na vraiment sɔrɔ fɛn ninnu a bɛ se ka hɛrɛ se sigida ma jamana ma o sariya sigira an b'o fɔ kosɛbɛ o ye hakilina ɲumanba de et puis en même temps ka tila ka école fana labɛn a kama comme école fana bɛ sen na école de géologie et des mines parce que u y'o projet fana fɔ ani maa minnu bɛ taa ka kalanw kɛ min kalan kɛ ka dugu jukɔrɔ kɔfɛnw kalan kɛ ka se ka na jamana nafa donc je pense que ni projet in ye projet ɲumanba de parce que n'i ko souveraineté k'i ka yɛlɛma hɔrɔnya min bɛ fɔ kumaw la a tɛ se ka kɛ fo i ka yiriw kɛlɛ fo i ka sɔrɔ fɛn kɛ k'i ta ye fo i ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ fana u ka jɛ a ka kɛ u bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ souveraineté bɛ nin bɛɛ kɔ fɔ a ka sɔrɔ i ka sɔrɔ i ta ye e ni min bɛ kuma e ni diɲɛ ɲɔgɔn bɛ sanni fɛn bɛ e ni ɲɔgɔn cɛ u b'i gasi sigi u b'i valeur dɔn mais ni kɛra fɛɛrɛ fɛn date fɛn min na dɔrɔn bɛɛ b'i tɛrɛmɛ donc o de kama alhamdulilayi an bɛ ala fɔ u bɛ cɛsiri minnu kɛ par rapport à ça pour préserver les ressources naturelles les ressources intérieures dugu jukɔrɔ fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ an b'u fɔ kosɛbɛ et puis en même temps u tila ka fɛn wɛrɛw fana fɔ ka fɔ u bɛ na faire le plan, on appelle ça le plan institutionnel, système intégré de gestion des ressources humaines. Labɛn do sabati labɛn min na an bɛ se ka fɛnw bɛɛ gérer fɛn min ni adamadenya n'a ka hakilina adamadenya n'a ka fɛɛrɛw o bɛɛ bɛ se ka gérer ni gafe min kɔnɔ minɛ min kɔnɔ k'o fana sigi sen kan système intégré des ressources humaines donc o fana ye fɛɛrɛ min n'a sigira sen kan c'est sûr k'a bɛ nafa fana se o kɔrɔ ni maa ma ni hakilina ɲuman b'i la ni fɛɛrɛ b'i la ni nana n'a kan ka dilan cogo min na a kan ka tɛmɛ sira min ye i kan ka bila moyen min ye pour que ka se i ka laɲini ma o fana ye hakilina ɲuman ye je pense que o bɛɛ bɛ jamana yiriwa n'u sera ka waleya cogo la alhamdulillah ayiwa Umar Babɛr Diko faso danbe lakanatɔ maa bɛ se ka min fɔ an ka jamana kunkanko la n'o ye kɔrɔfɔ ye n'an bɛ se k'an sinsin o kan n'o ye ɲininkaliba ye min bɛ na ɲɛsin i ma an bɛ se ka jigiya ta ni jamana in wa hali ni y'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ tuma dɔ la Mali kɔni a tɛ se ka dilan bilen o dilancogo yɛrɛ tɛ Mali la dɔw fana b'a jigiya ka fɔ an bɛ bɔ nin gɛlɛya bɛɛ la an bɛna hɛrɛbaw sɔrɔ kɔfɛ an ka jamana bɛna diya ka tɛmɛ farafinna jamana caman kan walima diɲɛ yɛrɛ jamana caman kan sini bɛ Mali ye wa maa bɛ se k'i jigi da faso in kan wa n'o ye Mali ye wa Umar Babɛr Diko alhamdulilayi ala ka nin sababu bɛn silamɛ tɛ kɛ mɔgɔ ye min b'a jigi tigɛ ko mana kɛra cogo o cogo i b'a jigi ka fɔ a bɛ ɲa et surtout pour que fɔ ka ɲa fana ko ka ɲa fana siraw dɔw de bɛ ko ɲa o siraw ye jumɛn ye maa ni fin i k'i yɛrɛ dɔn i k'i danbe dɔn i k'i ta fan dɔn donc an b'a jigi ka fɔ déjà alhamdulilayi yɛlɛma hɔrɔnya kuma minnu fɔra danbe kuma minnu fɔra yiriwali kuma minnu fɔra a lakanabaga n'a latangalibaga ala tɛ tɛmɛ k'o jumɛn o ye marabagaw de donc ni marabaga jɔra a jɔyɔrɔ la ka kow sabati a ka ca ala fɛ ala b'a ɲɛ bolo ne ma bɔ ka fi sɔn u bɔra ka shisha ko interdit jamanadenw ma sɔn parce que jamana ka hɛrɛ b'a la u ko bɛ danbetiɲɛ ko minnu bɛ kɛ société kɔnɔ u ye dɔw kɛlɛ u ma sanga sɔrɔ a ma diya mɔgɔw ya donc en même temps yugu fana bɛ ka kɛlɛ n'o fana sera ka kɛlɛ ka se a den na maa ɲuman de bɛ dilan parce que an y'a fɔ pour que jamana ka ɲa jamana bɛ ɲa ni sira fila de sariya ɲuman ani mɔgɔ ɲuman n'i ye mɔgɔ ɲuman ta k'a bila gafe ɲuman ni adamaden ɲuman a bɛ n'o bɔ ko la ko man ya cogo cogo sɛrɛ man ya cogo cogo n'i y'a kalifa mɔgɔ kolon na adamaden kolon na a bɛ kɛ fɛn kolon ye o kama an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ toujours sɛrɛ minnu bɛ taa ni sɛrɛ ɲuman don dɔrɔn ka mɔgɔ ɲuman ɲini min b'a waleya ni mɔgɔ ɲuman sɔrɔla sɛrɛ min taara n'a bɛ bɛn ka danbe ma a bɛ bɛn ka yiriwali ma a bɛ bɛn ka laɲiniw ma a bɛ bɛn sikafɔ ma hɛrɛ bɛ na nin yɔrɔ in transition bɛ ka baara kɛ yɔrɔ dɔ la mais transition dɔw de bɛ ka olu fana ka baara gɛlɛya u ma société kɔnɔ o ye jumɛn ye maa minnu bɛ bɔ dɔw bɛ bɔ dɔrɔn ka fɔ karisa ka di ne ye dɔrɔn u bɛ kuma u bɛ dantɛmɛ kuma fɔ u bɛ danbe tiɲɛ kuma dɔw fɔ bon nkalontigilaba n'a gɛlɛ n'a ma fara ka to n'a bɛ to ka nkalon tigɛ a bɛ to ka nkalon tigɛ dɔrɔn n'a ma fara e min ye maa sɛbɛ e min ye sɛbɛkɛla ye a b'i lanɔgɔ o de kama sɛbɛkɛla n'i bɛ sɛbɛ kɛ dɔrɔn c'est vrai que ni mɔgɔ tɛ ba ye dɛmɛ ba ma mais dɛmɛ ba min i b'a dɔn déjà kasa b'a nɔfɛ a ka laɲini tɛ dilanni ye n'a gɛlɛ e la dɔrɔn i b'i cogoya don a tigi la pour que a kana i ka baara
sanimal la no no ce wodi be ma chama soro ba soro nyimo ko be bara la be tesir la nyimo ko tanta bolo ka mo korko tanta bolo ka fa ani mo ko nyimo sama sama nyimo ko lendu ali hamilan do sini de la sini be ke chugodi sini kale be ke chugodi nyimo ko nyimo be hami odela du ko la mais ni mo mi sigi do ka ta nyimo ko ka barata dron ka fo iba sukoro fo ka ta galon do la ka lanno ko ma cheni gamto do ka bonyo wana donc nini a faamuya mangutu kaɲi nka mangutu tiɲɛnama kaɲi merci nka ka mangutu kɛ ka dan sago walima ka fɛn fɔ mangutu kɔnɔ min yɛrɛ min ka bonya min ni tiɲɛ tɛ kelen ye min tɛ sababa ye min ni tiɲɛ tɛ fan kelen fɛ a bɛ mangutu ɲuman tiɲɛ a bɛ lagosi yɛrɛ lase min bɛ ka mangutu merci a bɛ lagosi min bɛ ka mangutu o de bɛ ka o gɛlɛya de bɛ ka an ka ɲɛmɔgɔ dɔw sɔrɔ bi olu bɛ baara la mais mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ka kulo ni tɔgɔ ye ka fɛn wɛrɛw kɛ ni tɔgɔ ye ka sɔrɔ a bɛ sɔrɔ u t'a kalama yɛrɛ o tiɲɛli de bɛ ka se o mangoya de bɛ se ka u ka baara ɲuman o furadama o kɛra an ka jamana in kɔnɔna yan a caman kɛra parce que dɔw bɛ bɔ dɔw ka kuma ni tɔgɔ ye karisa y'a kɛ tan an b'a kɛ tan an b'a kɛ on dirait que e n'a bɛ dumuni kɛ tasa kelen kɔnɔ ka sɔrɔ aw tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ o tɛ ɲɔgɔn kalama yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ baara la ɲɛmɔgɔ avec les dossiers avec les affaires avec les rencontres les rendez-vous les mouvements il est chargé ɲɛmɔgɔ tan t'a bolo yɛrɛ ka bɔ kɔnɔ kalama yɛrɛ kuma dɔ la mais n'a de fana ma mɔgɔ sɔrɔ min b'a saniya k'a dɔn karisa min bɛ ka nin fɔ ani karisa tɛ ɲɔgɔn kalama de a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna e ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de bɛ k'a bila galon tigɛ ni nembara ni mɔgɔw lagosi ni mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ka sɔrɔ i tɛ kalama bon nin yɔrɔ ninnu c'est important mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ il faut que jamanadenw k'a faamuya an ka ɲɔgɔn lafaamuya ala fana minnu bɛ bɔ ka kuma baw fɔ ka galon baw tigɛ ka mɔgɔw lagosi ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na parce que bi bi in na jamana bɛ yɔrɔ min na bi an y'o de fɔ jamana an bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ yɛrɛ ɲini ye jumɛn ye an ni jamanadenw ka di an ni jamanadenw man di basigi fana kɛlɛ fana bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ala de ala ka an se waati kɛlɛ n'a yɛrɛ bɛ to ka ɲɔgɔn lagosi ka ɲɔgɔn manbutu tiɲɛ parce que karisa ka di i bɛna mɔgɔ dɔ lanɔgɔ ne ma bɛ na ni gɛlɛya ye pour que bɛn fɔlɔ o bɛ jumɛn min duden kɛlɛ ye n'an ma bɛn esi mɔgɔ wɛrɛ min bɛ kɛnɛma a b'aw bonya an de kan ka bɛn fɔlɔ donc maa minnu bɛ bɔ ka dantɛmɛ kumaw fɔ ka galon tigɛ ka manbutu majɛ ɲini galon kan u ka sabali non seulement u yɛrɛ servi u tɛ jamana servi u tɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ servi u b'u yɛrɛ de servi parce que a caman b'a kɛ ka se ka dɔ de sɔrɔ dɔrɔn k'a dun sinon maa min bɛ jamana i bɛ jamana jɔ ka kuma ka sɔrɔ i ma mɔgɔ nɛni i ma mɔgɔ burujɛ i ma mɔgɔ lagosi ma mɔgɔ lakari i ma mamutu jugu galon da mɔgɔ la u tɛ jamana jɔ olu de bɛ jamana yɛrɛ ka hɛrɛ contrôle la maa minnu bɛ se ka galon labɛn ka galon tigɛ ka mugu ka kow nugu ka kow kɛ galon ye ka galon dilan galon tɛ jamana jɔ an mago bɛ tiɲɛ la tiɲɛ minnu kɛra baara minnu kɛra an bɔra k'a fɔ tradition ye baara minnu kɛ an bɔra k'a fɔ an bɔra k'u tanu mais majɛ bɛ yɔrɔ min na an bɔra k'a fɔ est ce que an ye mɔgɔ nɛni wa an ye mɔgɔ buriya an y'a fɔ fana u b'a dɔn nin de ye dɛmɛ ye mais maa min bɛ se ka galon tigɛ galon min ka bon hakili yɛrɛ ma i denw ni mɔdenw b'i filɛ ka bɔ et puis mɔgɔ wɛrɛ de b'a jamana wɛrɛ fana de b'an lajɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'an lajɛ finalement a bɛ an ka institution n'an ka valeur yɛrɛ de bin quoi ni mɔgɔ bɔra ka i majamu ni galon sugu dɔ ye dɔrɔn a b'i valeur di voilà mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ ala ka ani sababa bɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Umar Diko an bɛ se k'a fɔ kulun sera siɲɛ na ni mako k'e ka dakuruɲɛ kelen fɔ yani an ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ yani an ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ an b'a jigiya k'a fɔ an ka jɛmukan laban tɛna kɛ nin ye tuma ni tuma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baro sigi kɛ Umar Diko faso danbe lakanatɔ aw ka cɛsiri n'aw ka wulikajɔ bɛnbɛn danbe ani diinɛ o bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in kɔnɔna na ni mako k'e ka bi kɔrɔfɔw kuncɛ miniti kelen kɔnɔna na e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yani an ka sigi wɛrɛ cɛ alhamdulillah yani ka baro kuncɛ n bɛ ala deli yɛrɛ bɛ ala ka hinɛ an ka cɛba dɔ ma an ka alimami ba dɔ an ka cɛsiri ba dɔ tɔn baarakɛla dɔ diinɛ baarakɛla dɔ alimami jaabi n ka ɲɛnama bɛɛ kɛ Kucala ni Bamako laminiw na ani fan bɛɛ ani hali Amérique ka diinɛ lase ka danbe lakana ka jamana dɛmɛ ka jamana ka baaraw dɛmɛ ka faso dɛmɛ ala y'a ka kalifa minɛ kunasini imam jaabi alimami jaabi donc a ka jɛnajɛ ye bi lasare an bɛ ala deli ala ka hinɛ a la ala ka jigiyɔrɔ ɲa a ko n'an ye kiti min ala ko kiti nɔgɔya ye a ye baara min to an bolo ala ka an fanga se an yafara ma ala ka yafa ma ani ɲumankɛlaw bɛɛ lajɛlen bi yɔrɔ yɔrɔ maa ma min ka laɲini jamana ka jɔ diinɛ ka jɔ ala ka an bɛɛ tanga ala ka hinɛ silamɛsu bɛɛ lajɛlen na sɔli ala Muhammad n'o bɔra yan an bɛ se ka min fɔ jamana an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye dɔrɔn ɲɛmɔgɔw ka dɔn u mago bɛ jamanaden ɲumanw de la min bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka défi relever yan yɛrɛ fɔ défi sécuritaire défi social il faut que mɔgɔ de ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kow dɔn défi économique il faut que mɔgɔ de ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kow
dɔ min b'a ɲɛfɔ a ɲɛma ka mɔgɔw kunnafoni a temps ka mɔgɔw bilasira a temps ka fanga fana ka dɛmɛ fanga fana ka baara sankɔrɔta a temps yɔrɔ min ma ɲɛ fana ka fɔ jungo ala ni yɔrɔ ma ɲɛ mais ni ala sɔnna bɛ fɛrɛ ɲini a bɛ ɲɛ ɲɛmɔgɔ n'i bɛ baara la mɔgɔw b'i filɛ o ala ɲɛ b'i la mɔgɔw ɲɛ b'i la ni min ɲɛna mɔgɔw b'a dɔn cɛ la karisa ka laɲini a ka ɲɛ ni m'a kɛ ka ɲɛ fana mɔgɔw b'a dɔn cɛ la karisa ma occupé ko la ka ɲɛ donc o de kama ɲɛmɔgɔ ɲuman a ka publicité tɛ mɔgɔ wɛrɛ a ka publicité a ka baara yɛrɛ de i bɛ baara min na o de ka publicité maa minnu bɛ jɛ ko kuma baw fɔ u ka hɛrɛ k'u yɛrɛ kan ɲɛmɔgɔ bɛ minnu na bɛɛ ɲɛ b'a la hɛrɛ lakani sira fɛ ni min ɲɛna ɲɛ b'a la alhamdulillah dukafa sira fɛ ni min ɲɛna alhamdulillah ɲɛ b'a la sika fɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ka sɔrɔ jamana kan ka jamana ye minnu kɛra alhamdulillah ɲɛ b'a la halisa an bɛ ala deli ɲɛmɔgɔ ala ka bɛsɛman d'u ma ala ka baara in ta fanga d'u ma ala ka fɛrɛ d'u ma u ka se ka jamanadenw kun u ka se ka bɛn da kelen fɛ kan bɔ da kelen fɛ parce que bi bɛna bɛ yɔrɔ min na on a besoin d'une sacrée autorité du Mali ne ma fara ɲɔgɔn kan tɛ se ka foyi kan an tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ on n'est jamais grand de la division c'est dans l'union qu'on est fort c'est l'union qui fait la force ka fiya son homme silamɛya sɔnna ma hakilima bɛ sɔnna ma adamaden ma fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka papa ka dilan hali ni hɛrɛ bɛ b'i bolo n'i bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn ni kɛlɛ la waati min i tɛ se ka ɲɛnabɔ il faut que basi ka sɔrɔ fo ka bɛn ka sɔrɔ lafiya ka sɔrɔ ɲɔgɔn faamuya ka sɔrɔ kodɔn ka sɔrɔ yɛrɛdɔn ka sɔrɔ wali bɛ se ka koba kɛ min bɛ se ka kɛ hɛrɛ sini ma an ala deli ya rabbi ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye ɲɛmɔgɔ ala k'u inspiré ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'u diɲɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ baara ka se ka ɲɛ u bolo ala k'u dusukun fɛrɛ ka se ka jamanadenw bɛɛ kun ka da kan ni kɛra ɲɛmɔgɔ ye a bɛ f'i ma min ka di ye a bɛ f'i ma min man di ye mais a b'i kun parce que e de bɛɛ ba ye e de bɛɛ fa ye ala ka latigɛ ye ala ye ko min da i kunga i bɛ ko min kunga o kama i kan ka sabali ka se ka jamanadenw kalan pour que hɛrɛ ka bɔ kana sɔn abada ɲɛmɔgɔ i ka waati la mɔgɔw ka fara fara e ka sababu la ka se ka fɔ ni ka mɔgɔ ye ka se ka fɔ ni t'i ka mɔgɔ ye bɛɛ y'i ka mɔgɔ a bɛɛ y'i ka mɔgɔ ye dutigi i b'a sɔrɔ i ka dudenw na dɔ ka ɲi dɔ man ɲi mais a bɛɛ i denw de o a bɛɛ ka du kɔnɔ mɔgɔ i kan ka bɛɛ mara i kan ka bɛɛ don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ dɔ ka di ka tɛmɛ dɔ kan mais o bɛɛ de i bɛ hɛrɛ s'u bɛɛ ma donc n'an sera k'o faamuya an yɛrɛ jamanadenw k'o faamuya ni ɲɛmɔgɔ fana o faamuya an jamanadenw bɛ hɛrɛ k'an yɛrɛ kan an tɛ dan tɛmɛ en même temps ɲɛmɔgɔ fana b'a dɔn ninnu bɛɛ ye n ka mɔgɔ ye n kan ka hɛrɛ kɛ ninnu bɛɛ ye n kan ka jamana yiriwa ninnu bɛɛ ka laɲini a ka ɲɛ de n b'u bɛɛ don da kelen fɛ hali min bɛ kɛnɛma min tɛ ne fɛ n b'a wele ka na ni jamana de ka d'a ye n bɛ bɛɛ kɛ seede karisa n ka dibara n y'a fɔ cogo min na président dɔ ka fanga tiɲɛna yan nɔ a taara kɛnɛ ma mais ala y'a kɛ faama dɔ nana n'a ye a kɛra bonya ye fo a fatura yan nɔ o de b'a yira mɔgɔ ni kɛra mɔgɔ ɲuman ye dɔrɔn toujours i bɛ mɔgɔw de gɛrɛ hali jugu i ka kunu jugu bɛ se k'i ni ye o mais nkalontigɛla ni danbe tiɲɛna kɔni i k'i tension o la dɔrɔn mɔgɔ o maa ni dilannikɛla ye i janto mɔgɔ fila la danbe tiɲɛna nkalontigɛna ani min bɛ taa ɲini na i kɔlɔsi o la n'i ye mɔgɔ ɲuman gɛrɛ e yɛrɛ la ka sababu ɲumanw ta ala ka bɛsɛman d'i ma yarabi ala ka bɛsɛman d'an ka ɲɛmɔgɔw ma ala ka baaraw ɲɛ plus que jamais n y'a fɔ cogo min na ka mɔgɔ ɲumanw wele surtout diinɛ kun kan maa minnu dan bɛ ni ladiriya ni hɔrɔnya ni danaya b'u kan n'u wele ni ko in solution bɛ sɔrɔ mali kɔ la inchallah ala sɔnna ma ala ka jamana in basigi amina rabbi salli ala muhamad yɛrɛ salim ala ka duwawu minɛ umar baber diko an bɛ i yɛrɛ fo ka i wale ɲuman dɔn an b'a jigiya ka fɔ welekan min dalen filɛ i fɛ nin ye ka jɛmukanw kun cɛ welekan in a lamɛnna bɛ jamana marabaaw fɛ walima ni ala sɔnna ma u na cɛsiri kɛ ni ni dɔ delila ka baro kɛ mali senkolaba do nafolotigiba do a bɛ dafɛ jamana in dɔ kan n'o ye senegal jamana ye a ko ne ma ale tɛ se k'a faamu mali bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ cogo min na bari ala ye mali sɔn a bɛɛ lajɛlen na dugu jukɔrɔ nafolo ala y'o dasi an ka dugukolo jukɔrɔ maa kodɔnnenw maa minnu ye kalan kɛ fo diɲɛ maaw fo bɛ taa diɲɛ jamana wɛrɛw maaw kalan diɲɛ jamana wɛrɛw kan ala y'o di mali ma aw mun tora fara ɲɔgɔn kan ala ka fara ɲɔgɔn kan o hakilina ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ala ka malidenw bɛɛ kelen ma jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔna na ala k'a b'o dingɛ kɔnɔ ka i jɔ tintin sanfɛ ka yiriwa ko o bila sen kan basigi ni kolosuma ala ko o sabati an ka jamana kɔnɔna na nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye maa welele umar baber diko faso danbe lakanatɔn jɛkulu ye nin min sigilen don danbe ni diinɛ a bɛ se ka lafasa cogo min na an ka jamana kɔnɔna na an ye aw wele ka na bi an ka baro sigi an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman sɔrɔla la wa jamana marabaaw yɛrɛ welekan minnu dara a fɛ an b'a jigiya ka fɔ welekan ninnu la lamɛn baaraw na kɛ ni u ye ala ka hakili ɲuman di an ni jamana marabaaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana basigi ala k'a kolo suma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na min ye faso jɔkɛnɛ jɛmukan ye ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ inshallah
يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما